بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبلمو أمي جاكا على تنوكا على بركادا أمبي سالي دنفونا سوان هرما كانوي على كراي أنا سمغو أني موما دي يوتو نيونيا فوكاتا جودون سي على كانين أو بلا جيليني أو جمكول سانو مينفي biwajulu kene kono ambe Côte d'Ivoire jamana kan krenkrenya uka fabala Jamiatul Ansar din bolofara ba min be Abidjan Nord la kayni am dona sankura min konnana ni atletambe ben Ashura ma minye domba islam ya konnana diet fantana ni bela jelena o hukumu konnana uye wajulu kene basigi wala saka do nyenemaya ani ko munun kera do konnana ka nyefolike mogoye katlaka cibla anga shirifuma noye ankaramago السيد شريف عثمان مدن حيدرا علي دوني أنكرمه السيد شريف إبراهيم حيدرا كتاسي أنكرمه السيد هارون حيدرا ولو كان بني كنني كدووك ماوية سانكورا هرم من باكونو مغو كسكا سرو أني كولولو ممنا ياكونو كالا ديليك على كسكا أن إسلامي بلا جلين كيسي أما أبارا بلا جلين كراكا بستمبرو كالو تلي كونونتو سامبافلا أني تاني كونونتو من سرولا أكني كونو بارا كونفولو لا أنغا جيكا نيما دوفي أمين نبغى بلا جلفو Chako muso kerengere yala manga karamogo fu lika ya ankunnas nogola anga karamogo ba no Seyd Sheriff Ousmane Madani Haidara ye nayi anga karamogo tawtega maka chen yira wala olufene yira awna antugula ako ami ala tando kasi ka ala tando an karamogo ka fan seria an lolema akene kampi no de kera sabuye ka an son sherifu chamala amba muso ina Haidara asigini fle na amogo bala tuma amita ladile kan nyina fe aban ladika duwo kanye amba fu ode sabla ni ala fansera ankantuguni ni asura ni senfe ankaramugo ko abjanga o mina surprise badike awye nayi Hassan Hussein ci ama ko lukana an hakli jigi umokela amba fu maku danse uboro kaso ubu kaso ni ala sonama ubi alo talaka tangan kono ni ala sonama ambu jigya koroya fokata to yuba lumina ama mogobo mogola ambe befo ka be wali nyumando iyereye wallahi ambe anga marani fo kanga muso nyemogo fo ambe anga kenetigu fo no ye kenen laben bagawiye wallahi ambe anga parani fo mi jora ni kenen jigi koro ka fo ka barkada kanga nyemogo so fo minu temena no ye El Haji Mamadou Keita abe kene kono anga foli baye ambe foli nyesi anga internationalement no ye anyemamba El Haji Surakata Salamantao abe Burkina aka foli be kene kono nana ambe foli nyesi anga bureau nationalement mimba an kuna Côte d'Ivoire be El Haji Adama Sako abe Bouaké amba fo ka wali nyumando anaka bureau membre be aka bureau membre minnu be kene kono anga foli be belejele okeka no ye ubora mina no ye useni ye no somogo munu tayana ka be bidoma amanyini ala fe an islam sube ala ka hine umokela ala ka yafanu ma amanyini ala fe atora janfa minna ala kana uluto o janfa la ala k'u kisi ala k'u kɔlɔsi ala k'u latanga ala k'u latanga ala k'u latanga ka bɔ jugu dogoni ni bange ni tɔɔrɔ ma ala k'u latanga ka bɔ nin jugu tɔɔrɔ ma an y'u kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ u bisimila u ka so u tare
fɛn min m'u natɔ sɔrɔ u ka n'u segintɔ sɔrɔ u bɔra hɛrɛ la cogo min na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u ɲuman segin hɛrɛ la ten tournée séjour Ala k'a ja ni ci b'a layɔrɔma ye n'u yɛrɛ bɔkɔrɔ bonya n'u layɔrɔma ye an nisɔndiyala n'o ye kosɛbɛ Alakira sɔla salam nabiɲuman fɛn o fɛn tɛmɛna u bɛɛ lajɛlen y'a ɲini k'a fɔ k'u ka sara mais Alakira bɔnnaw Alakira ye a ka sara kɛ min ye ko illa mawaddata fil qurba ko fɔ k'ale bɔnnaw kanu vraiment ansaru a ka sherifu kanu a ye nɔbɔ diɲɛ dugukolo kɔ kan wa hali anw ye Sheikh Tijani ka kalandenw ye o ye Alakira mɔden dɔ le ye fana o la o Tijaniya sira in fana o b'a yira an na k'a fɔ ko i bɛ sherifuw kanu o fana kuma b'a kɔnɔ o la sherifu kanu o ye an bɛɛ lajɛlen de ma wajibi ye an bɛ Ayidara fo a ka baara la bi don in an bɛ fara sherifuw kan de ka kasi sabu fɛn min kɛla bi su in na bi su in ɲɔgɔnna don na a ma dogo dɔnnibaa si la n'i ye histoire filɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra ka tɛmɛ o la alhamdulilayi rabil alamin an tɛna fɔ ko an bɛ an da don bɛɛ lajɛlen na an b'u fo k'u barikada ka tila ka sherifu cɛba fo min ye Sheikh Iba Hayidara ye ale ni ne denkɛ Sedina Jire olu ka kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ Segu an yɛrɛw binakɛ fɛ min ye Mami Jire ye u fila tun bɛ taa darisu ta ye o adamadenya o n'o balima ɲumanya o donna olu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka n'an bɛɛ lajɛlen sen don a la vraiment a nana bi kɛnɛ nin kan a n'a badenkɛ min ye Seydi Harun ye an b'u fo k'u tanu k'u barikada k'u ko ɲuman dɔn u nana saliman ya Rabbi Alahu Taala ka kɔsegi ko ɲuman di ne bɛ aw fo ka aw waleɲuman lɔn ka ansaru bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman lɔn ansaru ne ma na lɔ aw jigiya la aw le lɔ la ne jigiya la baw alu wule k'a ka arijinɛ baara kɛ ko na don a kɔnɔ ne bɛ aw le fo aw ma ne ma fɛn ɲɛ aw ye aw le ye mako ɲɛ ne ye ka n denmuso fo Fatu Kɔnɛ min bɛ ansaru la jijanen don kosɛbɛ n sinacɛ yɛrɛ fana filɛ nin ye ale fana jijanen don ansaru la kosɛbɛ donc ansaru ko anw telonnenya la ka Kɔnɛ fo k'a fɔ bi k'a fɔ kunun k'a fɔ sini a ka silamɛya kanu ni Hayidara kanu na a tɔgɔ tɔ kelen ma nin de ka gbɛlɛ ma dɔɔni ko ne na n k'i yira mɔgɔw la n ka m'ale leba lebasu k'a fɔ fo k'a fɔ foli cogoya bɛɛ la a ko n ma ko n bɛ déplacer wa n ko Hayidara ko la téléphone bɛ ne wasa ko ne a ma kɛ tan n ko ne Hayidara ko lo kana déplacer ka Hayidara ka gorobara fo dina kɔnɔ o le ye taw ye a ɲinana n kɔ mɛ n k'a lɔ cɔ Hayidara ka gorobara dina kɔnɔ ka Hayidara ko fɔ ni ye wasa ni tiɲɛ ye a tɛ sɔn a tɛ yɛgɛyɛgɛ ale le ye nin ye taw min fɔ mɛ félicitations donc an tun bɛ fɛ ka daɲale an tun bɛ fɛ ka ganiya yira le kɛ dɔrɔn ka n'an bɛɛ lajɛlen fo k'an baw fo ka sécurité mɔgɔw fo mɔgɔ ni k'i bɔrɔ don nin ko nin na dogo la kɛnɛ kan fitinin belebele ganiya duwawu an ka foli b'a bɛɛ ye n'an ka mɛ tali kɛ tɔgɔ ma an bɛna tiɲɛni kɛ n'an ɲinɛna an bɛ kɛ tiɲɛnikɛla Ala kana an kɛ tiɲɛnikɛla ye an tun bɛ fɛ k'a fo k'a waleɲuman lɔn a ka hɛrɛba mun k'an ye an bɛ kule ni Hussein Joli ye Hussein Joli min nin bɔnna nin loni Hayidara ko ansaru ye duwawu kɛ ko Ala y'a don arijinɛ na ne bɛ Ala wele ni Hussein Joli bɔli ka hakɛ ye Ala ka Hayidara sɔn sijan la aw ansaruw sanfɛ k'a sɔn sijan la ka duniya latigɛ kɔnɔ fo a bɛ fɔ ko hali bi Hayidara bɛ si la wa Ala k'o kɛ Hayidara ye Ala k'o kɛ Hayidara ye Hayidara bɛ min ɲini a n'a Alahu Taala cɛ Hayidara yɛrɛ kelen de k'a lɔ Ala k'o k'a ye anw b'a ɲini Ala fɛ mɔgɔw b'a fɔ k'ale ɲɔgɔnni bɛ duwawu kɛ Hayidara ye wa ne bɛ lɔ Hayidara ka kɛnɛ kan ka duwawu kɛ Hayidara yɛrɛ a bɛ jaabi Hayidara yɛrɛ kosɔn parce que an ma se a nanfigiya la donc olu kosɔn an bɛ duwawu kɛ la kolon tɛ ka Hayidara duwawu kɛ Hayidara ka kɛnɛ kan ni Hayidara yɛrɛ ye o bɛ jaabi Hayidara ye a ye duwawu k'a ye Ala k'a miɲɛ si la Ala k'a miɲɛ an sanfɛ Ala k'a miɲɛ an sanfɛ anw minnu fana nana a kama yan hamina ko ban anw na ka farasijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ani sutura ni kɛrama Ala k'o di an ma o kɔfɛ an b'a fɔ sherifu ma quduman mubarakan sururina wa farihna ayatu surur ahabbtu al-ashrafa
وحببت آباءكم واليوم يوم الأول يوم عاشوراء يوم جدكم وأنا رعيتكم وهذا يكفيني في الدنيا والآخرة ووفقنا الله على الصواب. اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم. Bisous pour Aïdara et ses amis. O tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Ustaz Ba Kunandi Jabate ale bɛ sɔrɔ ka laseliw kɛ min sɔrɔla ka laseliw la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Bɛɛ de b'a faamu bi ko ye tɔɔrɔ sɔrɔ ka bɛn ni kalo ma o ye dɔw ka faamu ye o don mais min b'an dusu suma an badenw min fɔla Alakira somɔgɔw kan bonya la ani jɔyɔrɔ la an badenw o b'an bɔ o b'an bɔ karamɔgɔba dɔ b'an bolo n'o ye Imam Bun Kasiri ye ale ye fɛn dɔ fɔ Alakira somɔgɔw kan o ka ɲi ka ne ni aw wasa. Imam Bun Kasir ni jigiya bɛ suna la olu ye suna tulomabaw ye minnu sela ka baara kɛ kosɛbɛ ale ka kuma filɛ kila n'a somɔgɔw kan a ko Imam Bun Kasir ko a ko wala tunkir wasatu bi ahadil bayt wala amru bil ihsan ilayhim wa ihtiramuhum wa ikramuhum fa innakum min zurriyyati tahira min ashrafil bayti ujida ala zuhur al-ard fakiran wa hasiban wa nasiban. Niye Imam Bun Kasiri ka kuma ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ Alakira somɔgɔw ko a ye ladilikan min to an bolo a somɔgɔw kan a ko bilahi ko bɛ ne ni aw bɔ ko Alakira ye bonya min fɔ a somɔgɔw kan a ko nin bɛ ne ni e bɔ a ko kama ko a ɲinina an fɛ wal amru bil ihsani ilayhim an ka ɲumanya kɛ ka taa Alakira somɔgɔw ma. Nin ye Imam Bun Kasiri ka kuma ye ko a ɲinina an fɛ an ka ɲumanya kɛ ka taa Alakira somɔgɔw ma. O la an badenw ale mana o fɔ yɔrɔ min na o tuma na anw bɛ mun kɔnɔ bilen a ma dan o ma a ko wa ihtiramu wa ikramuhum a ko an ka bonya bɛɛ lajɛlen lase ninnu ma k'o ɲinini don silama kelen kelen bɛɛ fɛ fa innahum min zurriyyati tahira min ashrafil bayt ujida ala zuhur al-ard a ko ninnu de ye mɔgɔw ye minnu bɔla bɔkolo sanuman na bon n'a kɔrɔta ni Ala ka dugukolo sanfɛ a ko Alakira somɔgɔw ka du a ko bon min kɔrɔta ni du min kɔrɔta ni ka tɛmɛ du bɛɛ kan a ko ye Alakira somɔgɔw ka du ye. Nin ye Imam Bun Kasiri ka kuma ye Alakira somɔgɔw kan o la an ba dɔn a bɛ wajibiya an kan an tɛmɛtɔla ka kuma ninnu kan ka o jɔyɔrɔ fɔ an ye walasa an ka se k'an cɛsiri ka baara kɛ. Ya Rabbi Ala ka cɛsiri nɔgɔya an ye. A ko ninnu de ye so ye mɔgɔ bɛ waso ni so min ye ninnu ka du de ni mɔgɔ bɛ waso n'a ye hasiban wa nasiban jateminɛ bɛɛ lajɛlen na ninnu ko bɔkolo de ka kan ni waso ye. Ya Rabbi Ala ka an tugu o la Ala k'an fatu ninnu nɔfɛ Ala kana an bɔ ninnu kɔ. Wala an badenw an k'an gɛlɛya mumɛ bɛɛ la yanni saya k'a kunsi an ma o k'a sɔrɔ an ni ninnu bɛ ɲɔgɔn bolo o da ka se ka don an kungo la k'an ka ko fɔ se sigi Ala ye. O la bisu n'an ye bonya kelen fɔ n'o ye Firawuna halakila ka bɛn bidon ɲɔgɔnna ma e ka ɲi k'o bila i hakili la. N'o bɔra i bɛ mun faamu Musa n'a ka mɔgɔw kisi la ka bɛɛ bi don kelen ɲɔgɔnna fana ma o ye bonya ye Ala ye min kɛ silamaya ye. Wala an badenw o Ashura nafa kelen sira kan an ye fɛn dɔ labɛn a kama komi an ka walanda sigini b'o de kan a bɛ ɲin'a fɛ an k'an gɛlɛya ka baara caman kɛ o kɔnɔna la. O dɔ ye jumɛn ye ko Ashura don k'i k'a dɔn k'a fɔ Ala ye mɔgɔ dɔw sugandi a don ka bonyaba k'o ye i n'a fɔ Nabila Yunusa an b'a kalama ko jɛgɛ k'a de kunu
jega yunusa kunu minge atola jega kono aya ala wele aya ala deli minke ko duwa ujabila katabe ashura doma ala sona jega tala yunusa fono badala domi ko kela kabe ashura shuba ambala fo ala kan buanga gelew kono masala mi nyale bua ka degu kono ala kan bua kono anga degu mo be ala ka wuli ako anga doko wa takhazallahu ibrahima qalila yawma ashura ko ala ko domina inambila ibrahima ma ako ibrahima bi ko fe ikelanni ala teri anga teriya damna bi ko ala bo kuma fo ibrahima ma domina ko kela ka be ashura doma Allahu akbar ala ka an swaji ka teri ka be adoma kani kanga banaw bani ka be adoma kani kanga fantanya bani ka be adoma o sebe ala yambadon ala ko kanyi wala ambado amma bande ako masa ala ta'ala sona ka daylali bake anyi ka sira dayle anyi anga se ka ali ala soro tora min no ye ayuba soro no ye ayuba ka banai ayi ala wuli shaman kala ko ala sona ayuba ka duwa jabila ka be ashura do Allahu akbar ayuba mu fo ala yi ako rabbi ako ntigi ala ako tora kani ayuba soro ako nga ala ebe hine kateme hine baga bele jidika ala ko sona ngi ka duwa mina ko duwa jabi don kela ka be ashura doma nam gele ya tise ka fokaba ko minun kela ashura don kono mo ye fem nun lakale kwa kela kono dantala ala sona ka ibrahima kishi ka bonna murudu toroma ko kela ka be ashura doma geleyay mo soro adum mo shama fana e bola soro ka de wula fana ka be adoma do sumino nusonja do ani degu dono aflabi nyogon soro ala me akaramo yan kalamina o de yi anga ayira alala minun tolala ka be bido nyogonama ala ka hina wula parce que avec la kala anyi kosobe ko bido nyogonala Huseini ana balmam nu sababu yela ka be biban irwaya do ba fi ko e mogota ani woro de faga kwa be ala kira somogoy mogota ani woro Huseini me sababu ya domi ko olu faga la kafara akabi mogota ni woro bo anga zamzam yibina wele ka waladai adabina sama ka nyafana me min kala ko adon fanani abina riwaya wala ko mugo mi salado ko abe mugo ani sababo abe ahlul baituyi menu nye munke ni mugo sona ko lu fakata kata mugo kelenga fami kata mugo nu saba nyogon fagala tlekele wala ma mugo tan woro fagat tlekele mugo do ka famina mugo min kela sababu ye kanani dinay ni ya me bikiye karamugo wala ma yi almami shemin nana no here e kata mugo tan woro nyogona faga o ko mugo wula joro kama ani dunya na fangini ni kama ambado awbin famu chogodi mambalmau serenya bado olambado alaka famu dama yana nga se wati ma Sayyidina Ali yela lilikando fo ambo fo kadaka bilibilo bola alilila noyi ankara mogo mochei ambado angan tuluma joni la lilikan fe Sayyidina Ali kala kalila ko qala Imam Ali alayhi salam ako farada Allahu al-iman tathiran min al-shirk ako mbadum ako aka don masa'alau ta'ala liman ya farda ya jonka kan liman yake wajibi yabuna adama donka tathiran min al-shirk kaseka an saniya kan bofla ka fuyala
karamɔgɔ nani karamɔgɔ ye mun de fɔ a ko silamɛw a ye na baya kɛ a k'a fɔ a tɛ fila fara ala kan wa mɔcɛw ka min fɔ olu ka kumaw tɛ fɔ mɔcɛw ka kuma kɔ Sayyidina Ali de ko ta ko faradallahu al-iman tathiran min al-shirk ko masa ala ye limani kɛ wajibi ye jɔnw kan ka se ka mɔgɔw saniya k'o bɔ filangafoya la namu gɛlɛya mɔgɔ caman bi yan mɔgɔ caman bɛ dunya kɔnɔ bi billahi o dani bɛ boluko la ka tɛmɛ ala ko kan surtout a nafolo ko mɔgɔw b'a f'i ye ko ala wele ka suma ko nasi ma teli komi n'a jaabila ko y'a banni ye mais malgré ça o bɛ kɔrɔna ten o bɛ taa nɔrɔ jo la ya Rabbi ala k'an laban ɲa karamɔgɔ b'a la k'an wele a ko ansaru a ye na layidu di ala ma a k'a fɔ a ti fila fara ala ka fɔ ka aw sa Sayyidina Ali de fɔlɔla k'o fɔ dunya bɛɛ ye ko masa ala ka limaniya wajibiya jɔnw ka pour que an ka saniya ka bɔ fila ka foya ma ya Rabbi ala k'an saniya a ka kuma filanan kɛla mun ye a ko wa salata tanzihan anil kibri a ko masa ala ye seli k'an ka wajibi ye ka se ka mɔgɔw kisi ka bɔ yɛrɛla bonya ma an badenw mɔgɔ dama min bɛ seli ka sɔrɔ a ɲɔgɔnna yɛrɛlaba tɛ o tuma na an b'o mɔgɔw bila mini a ko seli dilan ma ka se k'an bɔ yɛrɛla bonya la an b'a yɛrɛ bonya cogo o cogo a ko seli dikun dɔ de an ma k'an saniya k'an bɔ yɛrɛla bonya ma komi an b'a kalama cogo min ni kɔrɔla b'a fɔ inna salata tanha anil fahsha wal munkar o ye a tɔgɔ fɔ nin mais ale ko ya Sayyidina Ali ka kuma n'o bɛ bɛn kɔrɔla ma a ko masa ala ye seli kɛ wajibi ye jɔnw kan ka mɔgɔw bɔ yɛrɛla bonya la ansaru an k'an yɛrɛ kɔlɔsi mɔgɔ mɔgɔ n'i ka baara kɛla yɛrɛla bonya ye i bɛ baaraba kɛ mɔgɔw b'a ye mais lahara foyi t'i bolo jɔn minnu pɛrɛdennen don lahara ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan mɔgɔ min y'a ka baara bɛɛ kɛ yɛrɛla bonya ye ala ka muminun sifa fɔ a ko wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan bimana mutawaddi'in lillah wa likulli ibadi a ko ne ala ka jɔnw masa rahmani teru ka misaliya a ko mɔgɔ minnu bɛ taama dugukolo kan ni yɛrɛ majigi ansaru an ka majigi ɲɔgɔn ye mɔgɔ mɔgɔ n'i sera k'i yɛrɛ majigi fɔ ala k'i kɔrɔta o bɛ jogo minnu fɔ ala kira la foyi ma sa ma majigi kɔ Hussein don dɔ a tora tawafu la mɔgɔ dɔ nana ka na wele kɛrɛfɛ ko mako b'i la a ye tawafu jɔ ka taa o tigilamɔgɔ lamɛn a taa ni ko t'o tigilamɔgɔ lamɛn a segintɔla ka na mɔgɔ dɔ bɛ a nɔfɛ o ti maa ɲɛnama ye o ko a ma Sherifu cɛ ko munna i ye tawafu dabila ka taa mɔgɔ dɔ ka kuma lamɛn a ko o tigilamɔgɔ ma a ko ne mɔcɛ ko anw ma ni silaman dɔ k'a silamɛɲɔgɔn dɔ jigi tugu k'a ka mako dɔ dilan ko ala bi sɔn ka heji ani umura baraji d'i ma a ko ne taara ka taa n balimacɛ mako dilan ka segin ka na n ka tawafu daminɛ alikawa ma bɔ a nɔ la wallahi amadu Huseini kan kɛ yɛrɛ majigi bɛ ninnu na fɔ lahara o denw bɛ ten o mɔdenw bɛ ten o bɛɛ bɛ ten wala an badenw ala k'an kɛ jama kelen mɔgɔ minnu majigin don a ko wa zakata tasbiban lirazik a ko ala ye jaga bila adamadenw kan k'a kɛ sababu ye ka gɛrɛsɛgɛw saniya a ko ala ye jaga wajibiya adamadenw ka nafolo la ka jaga bɔli kɛ sababu ye ka mɔgɔw gɛrɛsɛgɛ kurakuraya cɛ o cɛ b'i ka jaga bɔ a ɲama ka tila k'a don a donda fɛ ala na k'i ka nafolo amana a b'a garanti i ka nafolo tɛ kɛ manamana la mais mɔgɔw bɛ yen minnu b'o ka jaga bɔ ala kama ka tila k'a don a sara fɛ ala bɛ tila k'olu lajarabi k'o ka nafolo can o ye lajarabi de ya rabbi ala ka faamu ko ɲuman d'a ma Sayyidina Ali y'o fɔ min kɛ
ako wasiyama ibtila'an li ikhlas al khalq akika do nga fo ala sona ayesun wajibiya jonka ko ke sababu ye ka mogo ka ikhlasu bange keneka walamba do tuma mina sayyidina ali ni kuma nun fo akika do nga fo ko masa ala sona aye ikhlasu ayesun wajibiya jonka o ka ke sababu ye ka mogo saniya adama den ka ikhlasu no ye konange ko ala yesun wajibiya jonka kase ko do ala bo kalamaw men ni ala yesun bla mogo kan ni mogo min sela ka kasun do ala kama ni nga jugumanto ala kama ala bo mogo woloma do ya rabbi ala kan yo mogo la ala madawma ako wal hajji takarrubatan lid-din ako masa Allah ta'ala yi heji wajibiya jonka ningo ke masurunyai alala ay heji wajibiya jonka wala sa adama do nga seka surunya ali Allah ta'ala la kadaka muna ni adama de ni sona kata heji ke ala kama iya kenin nafulu mi i halala do namara shitala siginya foi tala ko ala bi sanya ki innogo boyla ki ka heji mina ya rabbi ala ka nga heju kan sanya sababu yi amadawma ako wal jihada izzan lil islam apika don masala ta'ala jadi bla islam ya kono ko ka bonya islam ya bonya chogodi mogo ta da mina jadi la de fe shama de bi fofolo mogo yi ni mogo bana o kelima o de be nani jadi ni ban hakili digi ubalata bun summit sen umar ya blas jama kullu nyam fe kata misra ako ede kele de nyamo yi ako amba nyini ife ka black kele de nyamo yala kata otani kele rola o seni oko misra mse chama odon ne mukawkis oka makwambi fe ikadu islamayala wala meka gizia sara islamayai wala manga keleke ni mogo min gela oka misrata kumala sona boloma oyo kuma o keminge ako mogo numano yarabu ya ko muna aw sona farafin kabla aw nyafe abi fa ko fara parce que nasala ko fara nyogona ale sabo bi soro ako arabu numa ko muna aw sona ka farafin ka nyamogoy ako akana sawma o ko ama ko la ko aw nyamogo de ni ati yela mafiew o kuma fala mi nga ko ama ko bo abi fa nga muke o yo na kun foi na kun foli anyana o barata ko ama ko meme kelen fiye ika do an fle nanye fajari sili che kelen ti an na mimi fa ka seli fana soro abaloni ako nanye seli fana sili anti fe ka lagazara soro kan ni to an faskolola an wala an so kana ya anana kana alaka dina deme anga balo wala manga sa sino an tan ko do fiu alaka dina la kabbi aw sigedi nyana amado ubarata bun somiti ni fominge mukaw kisko aka mugo ma kwai do islam yala mogami nana aprani no sayaka an be bole kata keleke ka sigi kana ndemba yala akome ni ko lugu bola kana kele yoro la aprani no amana tiga kunwo kun abebi ben olugo ma mukaw kisko aka mugo ma aido dinala akwa angana sonu ngam fakata amba ya rabbi alaka fami ko nyumandama sayyidina ali ni kuma fominge ako wala amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar apika do ko alay anga jonshi ko bla nyuma yala kamogo fatani ko bo juguman kenima muslahatan lil awam kuma be damina yandi ako sayyidina ali ko wala amru bil ma'ruf maslahatan lil awam ko sayyidina ali ka kuma la ko anga mogo shi ko bla nyuma kenila ko dabola de saun ka se kanya saun ka se kanya
k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna a ye 30 di cɛw dɔrɔmɛ 10 musow dɔrɔmɛ 20 san saraka don o tɛ san saraka ye dɛ Seydina Ali ko al-amru bil ma'ruf maslahatan lil awam ko a ye mɔgɔw su k'o bila ɲumankɛ la k'o de b'a to san bɛ ja san saraka de a ye mɔgɔw su k'o bila ɲumankɛ la a ye na n ka kuranɛ kala a ye na n ka latifu wurudi Seydina Ali ko k'o y'a dɔ ye ko mɛ min ka bon n'a bɛɛ ye Cherif Cheikh ka min yira n na haza huwa ɲinɛ ye karamɔgɔ san 30 ni kɔ ye walama san 40 karamɔgɔ da ma tugu fiyewu ɲumanya kan a ye mɔgɔw su ka bila ɲuman na a y'a fɔ mɔgɔw ye u ka juguman dabila karamɔgɔ da ma jɛ a ka tile kelen n tɛ n faso kɔnɔ karamɔgɔ t'o dɔn n ti Bamakɔ n ti Tamani yɔrɔ bɛɛ dama ka kan karamɔgɔ bolo Ala ka ɲa Seydina Ali ko a ko a ɲinina an fɛ an ka mɔgɔw su k'o bila ɲumanya kɛli la maslahatan lil awam k'o de bi san ja n'an bɛ fɛ an ka san ka ja an ka tuubi ka bɔ an ka juguman na an ka segin ka ɲumanya kɛ k'o de bi san ja n bɛ misi faga k'an ka san hɛrɛ bɔ o y'a dɔ ye anw y'a dɔ kɛ bi Ala k'a minɛ a ko mɛ min ka bɔ ansaru ko an ka tuubi an ka juguman dabila saliya min mana an ka saliya bila an ka jɛ an ka baara kɛ Ala ka nin kɛ anw yɛrɛ kununi ye Ala ka dɔ fara an ka cɛsiri kan a ma ban dɛ Seydina Ali taara ɲɛfɛ a ko wa nahyu anil munkar radi'an lisufaha a ko Ala ko a ye mɔgɔw fatani k'o bɔ juguman kɛli ma walasa nalomaw hakili ka se ka dilan mɔgɔ dɔw bɛ u ti foyi kalama a tɛ hakɛ sigiɲɔgɔn hakɛ dɔn n'ale wulila sunɔgɔ la ale bolo bɛɛ de wulila a b'a denw bugɔ a bɛ tasa feere an fɛ yen karamɔgɔ cɛ baara don le savoir vivre o y'a danna ko de adamaden ka se k'a lɔn ne wulila sunɔgɔ la bɛɛ ma wuli o ye problème surtout musow ka janto la kosɛbɛ muso dɔw mana wuli sunɔgɔ la ka ban hali n'o bɛnna 4 heures du matin ma o cour commune kɔnɔ maa tɛ sunɔgɔ to mais e ka gɛrɛ k'i b'a fɔ ye balimamuso i b'a la ka mɔgɔw tɔɲɔ a b'a f'i ye ko n'a t'i bɛn ma i tɛ taa rivera la ale k'a ɲini ka tuubi ka jugu a t'o kɛ dɛ a b'a f'i ma ko n'a t'i bɛn ma i b'i yɛlɛma i kɔgɔdi ko kɔgɔdi de mankan tɛ kɛ a ye kɔgɔdi tɛ e de t'i ka droit dɔn adamaden n'i b'i yɛrɛ dɔn ko ko t'i bɛn ma o t'i bɛn mɔgɔ wɛrɛ ma ko bɛ mɔgɔ degun a kɛmɛ o kɛmɛ n'i y'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ la a b'a tɔɔrɔ n'i y'o faamu dɔrɔn i b'i lafiya mais ko min bɛ e degun e b'o kɛ mɔgɔw la i t'a dɔn k'i ye foyi kɛ yɛrɛ o ye kojuguba de ko de kama Seydina Ali ko a ko wa nahyu anil munkar radi'an sufaha ko an ka mɔgɔw fatali k'o bɔ juguman kɛli ma mɔgɔ dɔw bɛ juguman kɛ o t'a dɔn ko juguman don o de kama Ala dɔnna o kumana o ko hunaka salikun wa hunaka sa'irun wa hunaka alwasilun o ye mɔgɔw tila k'o kɛ martaba 3 ye n'o n'i y'o ta ka na silamɛya kaida la a bɛ kɛ a ko buniyal islam ala salasa al islam wal iman wal ihsan silamɛya ani limaniya ani ɲumanya o martaba 3 de bɛ yen wa amal babul ihsan ka se ka se ihsanu bonda la n'o ye maa ɲumanya yɛrɛ dafani ye o cɛw ma ca dɛ Ala k'an fara olu kan o de kama Ala dɔnna ko hunaka salikun wa hunaka sa'irun wa hunaka alwasilun salasa ta'ifa a jamakulu fɔlɔ n'o ye salikunaw ye mɔgɔ minnu donna silamɛya la ka sɔrɔ o t'a si dɔn diinɛ bɛ ɲɛfɔ olu ɲɛna k'olu lafaamu parce que mɔgɔ caman ye taba'u ye jɔn ye mɔgɔ min bɛ mɔgɔw nɔfɛ ten ni mɔgɔw cɛla ka taa à gauche ale yɛrɛ bɛ taa ye n'o taara à droite ale yɛrɛ bɛ taa ye c'est à dire ale tɛ foyi kalama diinɛ la a jamakulu filanan humul sa'irun
olu ye taamabagaw de minnu bi taama ka bɔ karamɔgɔ ɲumanw na k'o ɲininka ne ko karamɔgɔ silamɛya la a bi kɛ cogo di yani mɔgɔ ka taa heji la i ka ɲi ka mun kɛ yani mɔgɔ k'i sun i ka ɲi ka mun kɛ olu de bi yaala ka karamɔgɔw ɲininka a kalandenw bɛ kitabu ta ka bɔ ka taa kalan kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min kalanna n'o bi se k'ale kalan humul sa'irun olu bi yaala de ka karamɔgɔw ɲini a y'an bilasira a y'an lase Ala ma wala Ala k'an y'o jamakulu la an bɛ karamɔgɔ fɔ karamɔgɔ ka anw kɛ sa'iru de parce que anw bi taama de ka dɔnni ɲini an bi gɛrɛ mɔgɔw la an bi karamɔgɔ yɛrɛ lamɛn a b'an lakalan o la anw ye sa'iru de anw tɛ salikunaw ye an bɔra martabatul ula la ya rabbi Ala k'an lase wa amal martabatu salis o de ye alwasilun minnu sela Ala ka laɲini ma n'olu k'i tɛgɛ minɛ k'i tɛgɛ don Ala tɛgɛ Ala b'i minɛ humul shurafa olu de ahlul baitiw ye dɔ ko Musa al-Kazim ma ko Sherifu cɛ ko munna aw bi kuranna dɔn ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan a ko alayna nazzala al-Qur'an wallana fassara al-Qur'an qabla an-nas a ko kuranna jiginna anw de ka so kɔnɔ kuranna ɲɛfɔla anw de ɲɛna fɔlɔ yana ka bɔ ka lakali mɔgɔ tɔw ye a ye bonya segi bonyatigiw ma donne à César ce qui appartient à César min ye César ta ye a y'o di César ma diinɛ nin ye Sherifu ta ye kuranna ye Sherifu ta de a dila olu de ma ko k'a d'a ma ni mɔgɔ min y'a minɛ sara wɛrɛ fɛ i y'a jɛ karamɔgɔ fili bɛ don a la Musa al-Kazim ko cɛ ma a ko a ma ko karamɔgɔ ko ne y'a jate minɛ aw Sherifu ninnu ko a bi kuranna dɔn ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan a ko wa o bi kɛ a ko alayna nazzala al-Qur'an kuranna jiginna anw ka du kɔnɔ wallana fassara al-Qur'an kuranna tafsir fɔla anw de ɲɛna fɔlɔ ka sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ tɔw ye wa anzir ashrataka al-aqrabin dalila b'an bolo min ti yɛlɛma fiyewu Faruku b'an kɔfɛ an ti sira an ɲɛma Faruku b'an kɔfɛ yan an ti sira fiyewu a ye foyi tɛ yen Ala k'an bɛ sababa ma o la an badenw a k'a faamu jamakulu saba de bɛ yen bilahi a ye farafinna nɔrɔtigiw lajɛ o ye kalan minɛ minnu bolo a bɛɛ karamɔgɔ ye Sherifu de kunfɛ kuma tɛ dɛ a gafew de b'an bolo i bɛ mɔgɔ ye ko belebele don a karamɔgɔ fɔlɔ ɲini karamɔgɔ filanan ɲini i bɛ taa sɔrɔ ni filanan tɛ Sherifu ye sabanan ye Sherifu ye o bɛ kɛ dɛ parce que Ala kira de ko Seydina Ali ma a ko ana madinatul ilm wa aliyu babuha karamɔgɔ ni kumaba fɔla i ma i fana k'i labɛn dɛ kira ye nin fɔ Seydina Ali ma min kɛ i b'a dɔn mɔgɔ dɔw tɛ ban ni kukɔrɔbɔ ye dɔ de y'i den ka na Seydina Ali fɛ yen a ka so don dɔ a ko an karamɔgɔ a ko Ala kira ko aw ma ko ale ye lɔnni dugu ye ko mais e de ye lɔnni bulonda ye a ko Seydina Ali ko an bɛ se k'o lakali cogo di an bɛ se k'o faamu cogo di o fɔla min kɛ o yɔrɔ bɛɛ Seydina Ali ko cɛ ma ko e mako bɛ dɔnni sugu jumɛn na ko e mako bɛ dɔnni sugu jumɛn na n'i bɛ fɛ an k'o fɔ i ye o yɔrɔ bɛɛ Seydina Ali ko cɛ ko Seydina Ali ma a ko n bɛ fɛ ka mathématique calcul dɔ fɔ n ye al-hisab parce que dɔnni kɔnɔ hisabu ye fɛn bɛlɛnba de ye i ma ye tiɲɛ bɛ tila ni calcul de ye a ko n bɛ fɛ ka lɔnni dɔ fɔ ye mathématique kɔnɔ jateda min n'i y'a tilan fila foyi kana to n'i y'a tilan saba foyi kana to fo ka taa bila kɔnɔntɔn n'i y'a tilan a fɛn o fɛn ni ɲɔgɔn cɛ kelen kana to o yɔrɔ bɛɛ Seydina Ali ko a ma ko 7 bugɔ 30 la a ko i ka 7 dɔrɔbu 30 a bɛna 210 d'i ma o 210 i b'o bugɔ 360 la a ko bɛna 70,500 ani 600 d'i ma n'i y'a tilan fɛn o fɛn na foyi tɛ to Sherifu don a jiginna olu de ka so mais ni kuma kɔrɔ bɛ mun yira i ka semaine n'o ye min bɛ tile 7 ma i b'o dɔrɔbu 30 o ye kalo 1 de ye
o kalo kelen n'i y'a dɔrɔbu 360 la o ye adadu sanna de o ye san jateda de ye Seydina Ali fɛ k'a fɔ cɛ ɲɛna yanni k'i bila kalikili ɲini na e ka baara kɛ fɔlɔ semaine kɔnɔ Ala kama kalo semaine kelen kana tɛmɛ i kan kalo kelen kana tɛmɛ i kan san kelen kana tɛmɛ i kan n'i ci baara la awa ni shifuru n'o ye 70 ani 50 ani 600 n'i ye Ala tɔgɔ fɛn o fɛn k'a la mako min na Ala b'a k'i ye kalikili kabako man don n'i ye tafsiri tɔntɔn min filɛ i bɛ nin kuma sɔrɔ a kɔnɔ an b'a ɲini setigi Ala fɛ Ala k'an sabati o la an badenw ni mɔgɔ min sɔnna sherifuw don n'i ma sɔn sherifuw don Ala k'an sɔn ninnu na Ala k'an kɛ ninnu fɛ Ala k'an labila Ala k'an sabati o la an badenw Ala ka hakili ɲuman d'an ma en même temps an bɛ profiter k'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna ko association Ansar Din silamɛya tɔn don Ala ko don an bɛ Ala ɲini de la parce que mɔgɔ caman de b'a faamu précisément en Côte d'Ivoire o b'a fɔ ko non ko tɔn min don ko maliyɛn tɔn don ne wolola Kɔrɔgɔya a bɛ fɔ n ka dugu ma ko Kacali i ma ye bi université don n y'a don denmisɛnninw de kama o la an badenw ne ye Kɔrɔgɔka ye n bɛ kan 2 mɛn Kɔrɔgɔ Sɛnɛfɔkan ani Julabakan Kolocɛlaw dɛmɛ Kolocɛla yalakaw ma Kolocɛlaw mɔsɔn misinya bɛ Haidara wolo pewu Shawye ka jo ko la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam wi shawye mushenyene ma ko jo nyaane we na yirme malima aw yir Gina ma aw yir Burkina ma aw yir Ghana ma ko jo mushenyaw be de o jo ko la ilaha illallah we nyamushenyaw wolo ta Haidara unade bi jo malyaw nya Haidara monya Ivoirien kebe wolo chai kala wolo chale wishoda wolo meri wishoda wolo kagcho si wolo kakol chala ma we shona wolo lata al mo wape senawa mo wape cho mo cheni ta kol chala na wata mo na ide showe ka ta kol chala we da wolo lata e mo mene e korogade aka barachi ala ka mi sawama ambadu ala ka labanya oye Sɛnɛfɔkan ye o t'a bannen ye dɛ n bɛ Julabakan mɛn n yɛrɛ ye Julaba ye mais n'i bɔra nord la o b'a fɔ k'i ye mun ye n'i m'a fɔ Sɛnɛfɔ a t'i faamu n badenw an b'a Ala fo k'Ala barikala n tɔgɔ le Bakuna de Jabagatɛ n ye bɔ Kacali le n ye Jurabale n fa kɛ tɔgɔ tɛ ye ko Barafa ka Jabagatɛ n fa cɛ banna Ala hinɛra n bɛ fɛ ka min fɔ aw ɲɛna n balimaw silamɛya ko siri n tɛ siyakora k'a fɔ k'alisa ye Sɛnɛfɔ ye ni ye Lajinɛka ye ni ye Maliyɛn ye ni ye Ganaka ye silamɛya siri n t'o la silamɛya ko innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun Ala ko silamaw a y'a lɔn k'a fɔ aw bɛɛ de ye balima kelen ye mɔgɔ mɔgɔ ka limaniya Ala ma ka ban a lɔn k'a fɔ ko e ni bɛɛ de ye sinji kelen ye siya ko tɛ Ala fɛ yen Ala mako bɛ jɔn wulira minnu ko an wuli an bɛ Ala ra an sara bɛ Ala ɲa lahara kasi an bɛ sara n'an ya baara ye Ala ko an ye tugu mɔgɔw de kɔ Ala ko silamaw limaniya jɔnw aw bɛɛ de ye balima kelen ba kelen fa kelen ye n bɛ min ɲini aw fɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye ɲumanya kɛ ani ɲɔgɔn cɛ n'o ka kɛ n de Ala bɛ hinɛ aw la la Ala kɔrɔtɛ arabukan na ko peut-être dɛ la Ala mana kɔrɔna kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ tɔgɔ la ko tawaka a ko bɛ kɛ Ala ko innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum mu'minu aw de balima kelen ye
a ye dilanli kɛ ani ɲɔgɔn cɛ a ye bɛn kelema a kana ɲɔgɔn juguya a ye ɲɔgɔn kanu a ye ko to ɲɔgɔn taara n'o ka kɛ ne yɛrɛ Ala bɛ hinɛ aw la ja Ala y'a hinɛ sɔrɔli o siri tɛ fɛn wɛrɛ la dɛ o siri bɛ fɛn min na mɔgɔw ye kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an yɛrɛ ma kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo di hɛrɛ tɛ sɔrɔ o de kama Ala ko kuranɛ kɔnɔ wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin a ko mɔgɔw a kana cani kɛ dugukolo kan a ye dilanli kɛ dugukolo kan a y'a lɔn k'a fɔ n ka dugukolo dilanni sariya bila n'u ye ni mɔgɔ minnu ka dilanli kɛ dugukolo kan k'a kɛ ɲuman gɛrɛ ye ni Ala y'a hinɛ ka surun olu la kolocalaw jɛmɛ sɔli ala rasulillah Olam badenw alhamdulillah chers frères chers sœurs en l'islam malheureusement je ne comprends pas le français. Alhamdulillah, louange à Allah qui nous a permis d'être ici ce soir et nous sommes réunis ici pour dire merci à Allah qui nous a donné la force et la santé d'être ici. Chers parents, il est temps de réfléchir et nous devrons agir dans les bonnes manières. L'islam, c'est une religion qui appelle les gens à la tolérance, non à la violence. Nous sommes une association islamique nommée Ansar Din National. Quel est notre but sur cette terre? C'est de véhiculer le message sur cette terre pour que tout le monde puisse avoir la foi, pour que tout le monde puisse avoir des bonnes morales, car l'homme est bien moralement, cela est très bien. La religion ne se limite pas à la prière, ni jeûner, faire le hajj, et nous devrons tenir compte du comportement de nous-mêmes et nos voisins et nos enfants. Aujourd'hui, avec tous les regrets, si nous ne faisons pas attention, notre avenir sera difficile. Car nos jeunes frères ne comprennent pas la religion comme nous le comprenons. Eux, les gens ne voient pas la religion comme nous le voyons. Nous devrons comprendre que l'islam, c'est la meilleure de la religion. Lorsqu'on est musulman, le musulman est fier d'être musulman. Car le musulman il tient compte de ses propos et il tient compte de son comportement en vis-à-vis des autres personnes. Le musulman ne parle pas mal aux gens. Le musulman, par son comportement, il peut te rendre musulman. Par ses langages, il peut te rendre musulman. Comme le prophète l'a fait, sallallahu alayhi wa sallam, il a toujours convaincu certaines personnes par son comportement. C'était quelqu'un qui beaucoup rabaissait à ses prochains, qui disait à ses compagnons toujours, rabaissez-vous à Allah. Celui qui se rabaisse à cause d'Allah, Allah va vous élever lorsque vous acceptez de vous rabaisser en vis-à-vis d'Allah. Nous sommes combien aujourd'hui à se rabaisser devant Allah? Nous sommes combien aujourd'hui à respecter la loi de notre Dieu, le Créateur, que nous a donné tout ce que l'homme voulait. Nous avons tout sur cette terre. Nous sommes ici aujourd'hui pour parler un peu de la Ashura. Nous parlons un peu de Ashura, l'importance de Ashura. Est-ce que Ashura, nous devons fêter comme nous le faisons aujourd'hui, réunir certaines personnes et leur parler la parole de Dieu pour qu'ils puissent comprendre où venons-nous, où nous partons. Tout à l'heure, je dis, il y a 3 grands groupes en l'islam. Il y a ce qu'on appelle As-Salikoun, et il y a ce qu'on appelle As-Sa'iroun, et il y a ce qu'on appelle Al-Wasiloun. As-Salikoun, ça c'est ceux qui viennent rentrer en l'islam, dans la religion, mais ils n'ont aucune connaissance dans la religion. Nous devrons transmettre le message à ces personnes qui connaissent la religion ou qui acceptent d'adhérer à la religion. Nous devrons faire un enseignement qui va permettre à tout le monde de comprendre l'islam comme il faut. Maintenant, le deuxième groupe, c'est As-Sa'iroun. C'est quelqu'un qui devient musulman et qui cherche à comprendre la religion. Ça ne s'agit pas d'être musulman. Lorsqu'on est musulman, nous devrons chercher à comprendre la religion. Est-ce que la religion va se limiter seulement à la prière? Non, nous devrons comprendre que lorsqu'on est musulman, il est demandé d'apprendre la religion
lisez les textes de la religion. C'est ça qui va vous permettre de comprendre mieux votre religion. Qu'Allah donne la bonne compréhension. Le troisième groupe, c'est laquelle Al-Wasiloun. Al-Wasiloun, c'est ceux qui sont arrivés, c'est ceux qui ont appris la religion et qui sont autorisés à enseigner la religion aux gens aujourd'hui, comme notre guide, Asseid, Sherif, Ousmane, Madan, Haïdar. C'est quelqu'un qui a reçu une connaissance venant d'Allah. Il est enseigné par les humains, ça c'est vrai, mais ce qu'il dévoile aujourd'hui est vraiment un cas exceptionnel. Car beaucoup de gens ne savent pas ce qu'il donne aujourd'hui comme enseignement au monde est vraiment très impressionnant. Qu'Allah donne la bonne compréhension, qu'Allah nous aide, salli ala rasulillah. Baray nana kunche ni anga shirifu ka duwawu ye kɛrɛnkɛrɛnyala an karamɔgɔ a Seyidi Ibrahim Haidara ka duwawu donkɛ n'a ba bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnyala mun kɛra sababu ɲuman ye ka nin kɛnɛ in sigi ani ka duwawu kɛ sankura min na donna a kɔnɔna na hɛrɛw bɛ se ka caya cogoya mun na ani ka kɛnɛ in kunci ni bayatul islamiya layidu wɔɔrɔ dili mɔgɔw ma cɛw caman ni musow caman min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. An b'o fo Ala ka n'u sara Ala ka n'u sara o kɔ tɛmɛnen kɔ mais an b'a fo a n'aw b'a faamu cogo min na français la la marraine n b'a fo n b'a waleɲuman dɔn n dɔgɔnin y'a fo ka ban nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ Ala ka n'a sara mɔgɔ min b'i ka bonya to a la ka dɔ fo k'i yɛrɛ majigi o ye k'a sɔrɔ mɔgɔw b'i yɛrɛ nɔfɛ yɛrɛ bonyatigi dɔ ye Ala t'o tigi kɔ to ye Ala ka barika don i denw na o kɔ tɛmɛnen kɔ n bɛ Jamiyatul Ansar denni fo waleɲuman dɔn k'a f'u ye o bɛ baara min na k'u cɛsiri Ala ka n'u dɛmɛ Ala ka n'u sara n bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo minnu bɔra diɲɛ fan o fan ka se an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sigi waatiw mɛnna ne ka kumaw tɛna janya tugun. Fila fara Ala kan. N tɛ fila fara Ala kan. Tɛ fila fara Ala kan. N tɛ jɛnɛya kɛ. N tɛ jɛnɛya kɛ. N tɛ suyɛni kɛ. N tɛ suyɛni kɛ. N tɛ n den faga. N tɛ n den faga. N tɛ namara kɛ n senkɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. N tɛ namara kɛ n senkɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. Ni kira Mamadu Mustafa ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ. Ni kira Mamadu y'an bila baara ɲuman min na n b'a kɛ. Ala k'a minɛ. Amin. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Amin. An bɛ min fɛ Ala k'a d'an ma. Amin. San caman bɛ Ala bolo Ala k'a nɔgɔya an ye. nin kun ye an ye Abidjan Nord la ka bɛn septembre kalo tile 9 ma san 2019 Jamiyatul Ansar den bolofaraba min be Abidjan Nord la olu de ye ni wajulu kɛnɛba in sigi ka bɛn Ashura suma walasa ka hakililajigin kɛ su in kɔnɔna na wala an b'a ɲini Ala fɛ duwawu minnu donna ye Ala ka duwawu ninnu minɛ ka san wɛrɛ ta yira an na ka Ala deli ya Rabbi nin bɛɛ sababu ɲuman ye an karamɔgɔ min ye n'o ye Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ye Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma Ala k'a ɲɛmɛ a la foli ani waleɲuman dɔn o ye aw ta ye aw minnu sɔgɔlenba na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Got